Folini tanube ambolo kanyeshi horonya TV lajeli kebaga bela jelema malikono ani maliko ka au bismillah au ka bamanaka kuna funi kenaka ka ben bi arabama do makalo kile woro samba kile kemenani ani binani saba kira kishin nema bai aleka bangani sanjatila o kelen bena bi arabama au tabukalo kile tan ani saba samba flamwa ani kele Nabila Isa aleka bangani sanjatila amena munu kono kuma nyefo au nyena bakuruba fola Tene do kwala la daye revolution ikmajini karamago babulu ni we sidina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Faroui o de hokumu konna ka ben tene do ma otobukalo kleta samba fla muga ani kele tene do galam belebele o koni kene sigira bako jikoroni herema kono ni rekoro mi se fe ma bacha ma ulutume kene konna mi na ni do galan sanuma banya na maya ankara mo ba fe ni o ye sidina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Faroui o le bina ke anga kuna funi yola kuma boye amana munu soroga farauka jamana kuna funa warawla ninga faraje fa wara ki warawka hambe ulu kono kuma nyefo onyana au bismillah kokura au ka bamana kan kuna funi kenaga soni amena munu kono kuma wala awiye Revolution ikmajini karamogo ba Seydina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Faroui silamaya fitne yele aleka wulika jo belembe kaseka masabainga dine blab ne kono ina fo kira kishin nema bayi ale taraka ato mine min konena ode hukumu konena ala Sheikh Umaru Seydou Coulibaly amasira la goshili baka la goshilinye amasira jalakili baka jalakilinya abe alaka dine lase ina fo akakan choya mina ode abla wulika jola sanga ani wati bela gele su ani gle la selula malikono ani malikoka wala sa alaka dine mesega labara chogo nyumana choga mina ode hokumu konna ka bentene do ma otobukalo kleta samba fla mugwa ani kele Seydina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Faroui ay wajulu kene belebele ngena maya fajigla kawfi wajulu kene mi okumu konna ma bacha ma olutume kene konna munu bara bamako anate mundugula kana ni wajulu kene nyana maya akramo bafe Seydina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly TV horonya togola ojuma sinayogo alene aka jatala tumbe ulia ansama jamnene au anga nyamada ulufe Kakekeni tene Octobre kalo tile 10 ani kele san 2021 Faroku ye wajulu kene belebele ɲɛnɛmaya fajigilakaw fe Bamako sigida gale o kɔnɔna kun foyi ti wajulu kɛnɛ in na la Sheikh Umaru Seydou Coulibaly donna kɛnɛ kɔnɔna la ka bɛn nɛgɛ kaɲa fu ale waatiw ma a bisimilala ni bonya ani karama ye diinɛ ɲɛmaw ye wele jaabi ka fara kanuɲɔgɔnw kan ka fara sigidala maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan Farouk bisimilalen kɔfɛ waati min na a y'a sigi kiraw ani nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la ka Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ tiɲɛ lase Ala ka jɔnw ma a kɛlen kɔfɛ ka foli ta k'a ɲɛsin naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira maaw la bi foyi tɛ min bɔ o ye bɛn ye an ka bɛn ka ɲan kɔrɔfɔ ka o dabila k'an tɛgɛ di ɲan ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min laɲiniw bɛɛ lajɛlen bi se kɛ sɔrɔ fɛn n'a diyara la ye bi kunɲɔgɔn Coulibaly o de bi bɛn mawulu yɛrɛ su ma siga t'a la fɛn o don n'o ye Mustafa ka bangeni sankunbɛ ye Muru ni dama yɛrɛ bi mawulu kɛ kunbɔ ba bɔ kira min nana fɔ an ye ko an ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ dabila ka kɔrɔfɔli balaw n'a masiba fɔ an ye a ka kira ya hali n'a kun danna nin kelen foli ma bilayi n'an kun kɛra waleɲuman dɔnna ye an kan ka Ala barikata n'a ye an bangedenw fo ka taa se an sadon ma ko sabu a nana an bɔ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ la Muru nka o dama don wa ayi ale de nana laadiriya tilen k'a jɔ Ala ka dugukolo kan ale de nana hakɛw sigi a tigiw ma ka sɔrɔ hakɛ kun tɛ yen Muru adamadenya ɲumanya kɛ adamadenya korondo ka bɔ jaasi bɛɛ kɔnɔ k'an bɔ tɔɲɔni bɛɛ kɔnɔ k'an bɔ bakanya la k'an sigi mɔgɔya yɛrɛ minɛ kɔnɔ bilahi
kira nalen de o sabati siga tala feu ha tiɲɛ mun e ka silamɛya lajɛ n'i ye silamɛya lajɛ ka silamɛya ka jogow lajɛ a y'an bila min na n'a y'an bali min na taalahi i tɛ taabolo foyi ye adamadenya ka bonya dafalen don min kɔnɔ i b'a fɔ silamɛya siga tala feu Kulibali cɛ kɛnɛkanko don ha Kulibali mun a lajɛ an b'a fɔ ko cɛw de bɛ kodɔn tiɲɛ parce que olu de ye telefoniw dilan naam olu de ye sɛgɛlɛtiw yɛlɛ k'u bila sanfɛ wala olu de ye kuran mana o n'a boɲɔngo u ka kɛta a ye dansago a caya fɛ mais n'i y'u ka jogow lajɛ u ye adamadenya bila minɛn min kɔnɔ i b'a dɔn bilahi nin dɔnniba in bɛɛ kɔfɛ nin développement in bɛɛ kɔfɛ adamadenya ɲuman a t'u bolo bilahi siga tala feu Kulibali an k'an balimamusow ta k'u lajɛ tiɲɛ nazara kelen don ka muso bila minɛn min kɔnɔ Allahu akbar mun olu b'a ko droit de femme walima an ka musow ka hakɛ sigi tiɲɛ mais k'a sɔrɔ taabolo si tɛ yen min ye muso buruja ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan siga tala feu hali sini tiɲɛ minnu kɛ fɛnkuranin dɔ bɔ hali bigi kura n'o bɔra wala o bigi karituni f'u ka muso dɔ de wɔrɔ k'o nɔrɔ kan k'o publicité la yen siga tala feu Kulibali tɛ kɛnɛ kan mɔrɔ muso kɛlen don jagofɛn de ye olu bolo tiɲɛ don u b'a kɛ k'u ka fɛnw jago u b'a kɛ k'u ka fɛnw jira ka muso ka bonya bɛɛ bɔ a la fɛn ɲini kama siga tala feu i ma se ka fɛn min sutara hakɛ jumɛn ye yɛrɛ bolo bilen i ye min to o ye o tɛ feu o tɛ olu de bɛ musow wɔrɔ Kulibali mɔrɔ k'u sigi k'u kana défiler k'u lajɛ tiɲɛ don misi la o n'a boɲɔngow la Allahu akbar dɔgɔyama bi tɛmɛ nin kan dɔgɔyalima dan don lakarili bi tɛmɛ nin kan an mago t'a la da tɛ nin ye lagosili dan don muru lagosili da tɛ siga tala feu mais hakiliw fiyɛna muru ma se ka ye kɛra masiba ye musoya bonya fɔlɔfɔlɔ ye yɛrɛ sutara de ye ani maloya n'o banna musoya bonya tɔ ti tari ma faamu mais silamɛ ye muso bila minɛ min kɔnɔ a lajɛ i yɛrɛ sutara k'i datugu i n'i cɛ fɛn min ka d'aw ye a b'a fɛ cogo min na muru a y'a kiti mais i ni walicɛw cɛ i ka bon walicɛw kɛ yeli ma i farikolo datugu i yɛrɛ sutara ka bɔ walicɛw ka yeli ma bonya bɛ tɛmɛ nin kan karama bɛ tɛmɛ nin kan silamɛ ye ne ɲini muso fɛ muru k'a fɔ muso bɛ degun walima a bɛ tɔɔrɔ o tɛ dɛ la ka muso ka bonya sigi k'a ka bonya sigi silamɛ ye muso kɛ fɛnba de ye ka jɔyɔrɔba de d'a ma bilayi hali silamɛya m'o ɲɔgɔn di cɛ ma u b'a fɔ ko cɛw jɔyɔrɔ bɛ musow ta ɲɛ jɔyɔrɔ min ko don dɛ musow doni de dalen don cɛw kunna bilahi n bɛ cɛ piripara fɔ dɛ mais cɛ ɲɛnama o cɛ ɲɛnama i muso doni de dalen don kunna wa i b'a ta de fo ka taa se saya ma Kulibali cɛ b'a a furu kana bila so kɔnɔ mori i bɛ taa sugu la ka taa girin ka taa fara ɲɔgɔn kan i bɛna di jɔnni ma i bɛna di ale dalen de ma tiɲɛ dɛ muru i bɛ maguwan bɛɛ kɛ ale ɲɛ sumali de kama a la dumuni ni a fɛrɛ boli n'a bana n'a furakɛli i b'a bɛɛ k'ale de kama hali n'a yɛrɛ bi dɔ la hali ni dɔ b'a bolo cɛ ɲuman kɔni b'a disi gosi de ne jɔlen don ne muso ye wa ne de bɛ a ka fɛn bɛɛ kɛ cɛ ɲɛnama bɛɛ diɲɛ kɔnɔ i b'i disi gosi n'o de ye Kulibali cɛ silamɛya de y'o bonya di muso ma cɛw k'u doni ta ka jɔ n'u ka fɛn bɛɛ ye mɔrɔ bonya bɛ tɛmɛ nin kan ka sigi k'a ɲini muso yɛrɛw fɛ a kɛlen kɔfɛ ka bɛn kuma fɔ maaw ye waati min na a ma ɲina mawuluduba kɔ o min bi bɛn tɛnɛ nata ma o kɔfɛ duwawukolo gɛlɛnw kɛra an ka alimanba fɛ ni o ye Sheikh Mama Tanapo ye ka sɔrɔ ka nin kɛnɛ in kun cɛ Faruku n'a ka délégation sɔrɔla ka sɛnsɛn ka Bako Jikɔrɔni magwɛn ni tun ye tɛnɛndon ye ka bɛn octobre kalo tile 10 ma san 2021 Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Faru a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya fa jigila kaw fɛ yen hali bi an bɛ dugawu de kɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman a bɛ masaramani bolo ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la
o bɔlen kɔ an bɛ ɔlɔdiya k'a fɔ anw ka furancɛra fanga wasabolo ɲɛma ni o ye kolonɛli Maliki Jaw ye ale kɔni ye Alimaɲi lasigiden ani Alizeri lasigiden bisimila an fɛ yan Mali kɔnɔna na hali bi ka se ka hakilina falen-falenw kɛ baara ɲɔgɔnya min bɛ an ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka sabati cogoya min na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Mali kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta jamana fɔlɔ minnu y'u bolo maana bɔ Mali ye ani ka faso jugɔrɔma dondo o dɔ ye Alimaɲi jamana ye wa sanga ani waati dɔ b'a fara Mali ani Alimaɲi ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnyaw kan o kibaru de nalen filɛ lase Alimaɲi lasigiden fɛ an ka furancɛla fanga wasabolo ɲɛmaa ye kolonɛli Maliki Jaw kuma ɲɔgɔnya min senfɛ u ye hakilina falen-falenw kɛ Mali gɛlɛyaw kan ni sanga ninnu na. Dietrich Paul ale min ye Alimaɲi lasigiden an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ ka kɔrɔfɔw la a y'a jira ko ale nana de munna ka se k'a lajɛ ni waati na kunnafoni minnu bi jamana kɔnɔ ani waati in yɛrɛ mago bɛ ko minnu na teliyala Alimaɲi jamana bɛ se ka a seko kɛ o kow la cogo min ani Alimaɲi jamana lasigiden ka kɔrɔfɔw tɛmɛlen kɔfɛ a ye Mali teri jamana lasigiden dɔ fana bisimila ni o ye Alizeri lasigiden ale ka bɔɲɔgɔn ye kun kɔni kun tɛ baara ɲɔgɔnya ye bilen ale nana kan bɛɛ da de kɛ baw ale ka waati dafara faso la ale ka kan ka segin ka taa Alizeri jamana kan nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen a y'a jira k'a fɔ baara ɲɔgɔnya juru na to Mali ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ sira bɛɛ lajɛlen kan wa maa min bɛna na ale nɔ kan o n'a tɛmɛ ni baara ɲɔgɔnya ninnu ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ cogo min Boualem Chebi ale min ye lasigiden yɛrɛ ye k'ale nana don o don kɛ furancɛla fanga ye u ka baaraw la ani hali sisan k'a ka ŋaniya ɲuman jira u la wa hakililajigi bolo ma hali sisan ni cɛ kofɔlen bi Alizeri lasigidenya na an ka jamana kɔnɔ kabini san 2016 wa Alizeri bɛnkan sɛbɛn min bolonɔbilala malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bɛn n'u ka don da kelen fɛ ni bɔda kelen fɛ kama ale de tun bɛ o ko ɲɛmaaya la san'a ka kɔ don furancɛla fanga wasabolo ɲɛma kolonɛli Maliki Jaw ye ciwara d'a ma ka d'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kan a ye min kɛ faso jɔli la. I n'a fɔ an bɛra ka a ɲɛfana cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na tɛnɛn do kwala laada ye an karamɔgɔba bolo Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Farouku a bɛ min ɲɛnamaya tɛnɛn o tɛnɛn a yɛrɛ ka duba kɔnɔna na bako jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ ka d'a ka Farouku ko silamɛ ka kɛlɛkɛminɛ o kɔni ye duwawu de duwawu o de b'a to silamɛ bɛ se ka a ka laɲiniw sɔrɔ o de ye an karamɔgɔba in bila sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ duwawu kalanw kɛnɛ sigi nka tɛnɛn duwawu kalan kɛra bolo laada ye a bɛ min ɲɛnamaya a ka duba kɔnɔna na bako jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ min senfɛ maaba caman minnu bɛna nin kɛnɛ sanumaba in ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka Bamako a n'a tɛnkudugu bɛɛ lajɛlen na an karamɔgɔba laɲini wɛrɛ fosi tɛ a la ni duwawu kalan kɔni na ka se k'a kɛ cogoya min na an faso Mali ale bɛ se ka kolo suma cogoya min na révolution Hikmarin tɔndon a bɛ duwawu kɛ olu ye ni ka duwawu kɛ diɲɛ alisalamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye hali bi ka se ka ɲini masaba in fɛ a bɛ se ka diɲɛ mako to cogoya min na Alaji Sɛki Umaru Seydou Kulubali a ka haminakow la belebele ye ninnu ye a bɛ diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ a b'o ɲini buna hadamadenw ye masa Ramani fɛ walasa masaba in bɛ se ka o nɔgɔya alisalamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye cogoya min na o de ye an karamɔgɔba in bila nin daludafa in kɛnɛ sigili la tɛnɛn tɛmɛnen ka bɛn octobre kalo tile 10 ma san 2021 a kɔni kɛnɛ sanumaba in sigira a yɛrɛ ka duba kɔnɔna na bako jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ an karamɔgɔba Alaji Sɛki Umaru Seydou Kulubali ale ka zawiya belebele in kɔnɔna na min senfɛ o juma sinayogo ale n'a ka jatala tun bɛ TV Hɔrɔnya tɔgɔ la u y'an sama jamina an ka ɲamada olu fɛ. Nin kɛlɛkɛ muru bɛ mumuni bolo dugukolo sanfɛ o belebele dɔ o ye duwawu ye sabu duwawu ti dɛsɛ fɛn na o de kama tɛnɛ o tɛnɛ ka kɛɲɛ ni Mustafa ka bangeni nisɔndiya baaraw ye révolution Hikmadini Islamiya dajuru samaba ka fara kanuɲɛw ni kalandenw caman kan u bi duwawu kalan belebele sigi silamɛya duba kɔnɔna la duwawu kalan min hakilina bɛɛ lajɛlen bɔra Farouku la wa a ɲɛmaaya kelen bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bi ale bolo ala sɔnna ka kɛɲɛ ni dɔnba kalo tɛnɛ fɔlɔ san 1443 laada in na tilenna o fana bɛnna octobre kalo tile 11 ma san 2021 cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛɛ lajɛlen munyamunyanen ani bɛɛ lajɛlen fari fununen u ye ni laada in kɔni nakile Farouku jiginnen kɔfɛ a safo seli ni silamɛw ye u ye u
sigi ka Ala wele Faruku be duwawu kala u be amina fɔ k'u dusukun ɲɛsin daliba mama cogo min hami minnu bi u la gɛlɛya minnu be yen olu bɛɛ lajɛlen bi se wuli ka bɔ cogoya min na Ela Sheikh Umar Seydou Kulibali kɛlen kɔfɛ ka duwawubaw kalan kuranɛw kalanna kirakan sɔliw caman kɛlen fana kɔfɛ a y'a sigi kiraw ani nabi ɲumanw olu sigiyɔrɔ la ka dɔgɔkun ladilikan ka o lase Alahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma ladilikan minnu kɔni kɔnɔna la a y'a damaga mawludu ko kunkan ko kibaruyaw la n'a kɛra ala ye du kunɲɔgɔn min bɛ bɔ kira ka dumuni sankunda la n'o ye mawludu ye ne de y'a fɔ a ye n bɛ segin a kan walahi dibi ma don si la min ka bon ka tɛmɛ mawludu su kan wa tile yɛrɛ ma jɔ don si kan min ka bon ka tɛmɛ kira Muhamadu Mustafa bange don kan. Bada yadda da ulawa hala mun ya da madin gwanzau ne Allah ko yana mana Allah ko bai an bi ko ni ba ni dumba da kerengere ka ta da umma ce min ga da Allah ya danze bai aka buwala bulu danze bai aka surana na danze bai Allah ya ne da kasirai dan ko bi tunana da fe tarina Allah soro Ala ye ko min sugandi k'a ko wannan bɛ dugukolo kan e b'i da la ko o bɛ se ka kɛ don fitinin ye wa o tɛ don fitinin ye dɛ kira Muhamadu Mustafa bi kɛ ka kɔnɔ dugukolo sanfɛ yan depuis an ba Adama ma da bilahi depuis Abul Bashar ma da kira bi kɛ ka kɔnɔ Adama dalen ye Ala fɛ o y'a sɔrɔ kira dara a mɛnna o y'a sɔrɔ kira bɛ a mɛnna. Parima fafa ndella ka foy Sayyidina Jibrila dodola ni kirabe ka ñogon sama koroyala ko jenne ga kora ka ko jenne na Jibrila yana la kira la kisin na baba ago kira la ago aw be bora Adama mina ne Jibrila kunde ka sura Adama dubba o samba chamai kira ko Jibrila ma yana in saka haka da fo alawa e kunde ka ko Adama ne haka ne ne saka da fo ako kira ma ne hakili be ne na dole da kuma ala dole ni mana kujugu a cekai kujugu abu biriya kujugu na foyi yawa yeli na min cekai ka dole na kumbora abi sawa biyu ne ke abode ne sawa biyu ne ke abode ba bi kula ta bugu sawa biyu ne tugune abi sike ka akone yo shewa biyu ne kasoro Adama ma dafa kira ko Jibrila ma ko jawara ike koro kuju ebi Adama ne fode kuje awun ya Adama de la do ne kuma ta awun ma wa mini ni wa gole yala bi goble wa akwa Adama dara ka salaka duro dole inturu na ti goble akwa yana ibado dole ni feme wa Jibrila ko no ko ni ma yin na ne tabo kira ko ni mo dole yin dole obi ne Muhammadu yere loro sallallahu alaihi wasallam من الفرد من الجبار من الكفو من اللطيف من السلام من الوهاب واحد الواحد أقول بني ودخل محمد يرى صلى الله عليه وسلم من آدم الدنيا على فكابا على النور نجي كسرك أبي آدم Parima fafa nore yoro la kasenze Adama na koso salmo ni gyozo salmo ni ngonje fakana se bilibili yere bolima kana dugukolo sanfɛ una kira kumige ka kono dugukolo fɛ de bɛ Adama ma ba Adama dannen kɔfɛ Adama den kelen min kumige ka kono dugukolo fɛ o de ye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa kira o kira nana bɛɛ
nana nisɔndiya de kɛ n'a ka nali ye kira bɛɛ k'a minɛ Adama na fo kira laban n'o ye Isa ye yanni belebele yɛrɛ nali cɛ a bɛɛ nana mɔgɔw la nisɔndiya de kira laselen kɔfɛ ko kiraw ka dɔnkili de kɔfɛ ka na a tɔgɔ Muhamad sallallahu alaihi wasallam kira dana Isa de na yanni kira Muhamadu ka na Isa nani a ye mun fɔ a ka mɔgɔw ye أقول يا بني إسرائيل إني الرسول لا إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا بالرسول يأتي من بعدي اسمه أحمد نكرا إنسا قطمدي أخو إسرائيل وما واقع وانا إنك كرا كنتي أو إسرائيل وفاين الفلبكرة من يدو جرا سبو عليك كلمة كري مين كرا دافيبل مين كرا دافيبل وفا كرا إذا سربي تي قبل كلي دقو كلي ولما جمانا كلي ولما ما هكذا إذا كرا بيباي نجيه بي ومحمد كلي صلى الله عليه وسلم أما إنسا فاقم بغيما أخو إسرائيل وانا إنك كرا كنتي أنا mana kitabu min sɔrɔ o bolo n'o ye tawureta ye min jiginna Musa kan n'o fana cɛsiriya d'an b'o la mais Ala ye nin dila de di ne ma a ko kira laseli kɔfɛ Ala ye ne kɛ nisɔndiyalikɛbaa ye ne n'aw la nisɔndiya ni kira ba dɔ ye kiraw la dɔnkili min bɛna ne Isa kɔfɛ a tɔgɔ ko Ahamad sallallahu alaihi wasallam bado ni ye kuma bawo dɛ Isa ko de wa mubashiran kira Allah sene kɔfɛ Ala ye ne kɛ aw la nisɔndiya baga de ne n'aw la nisɔndiya ni mun ye birasulin ni Ala ka kira ba dɔ ye yati min badi min bɛna ne Isa kɔfɛ ismuhu Ahmad waka do kira in togo de ko Ahmadu sallallahu alaihi wasallam ni baara ninnu bɛɛ sɔrɔla ka kun cɛ hali bi ni duwawu kologɛlɛnbaw olu kɛli ye ani maa caman olu ye foli kɛ ka ɲɛsin Faruku ma o kɔfɛ Mawula Yaasa dɔnkili dara ka Faruku n'a zuriyaw bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn ka yɛlɛ ni u ye silamɛya duba sanfɛla la an bɛ duwawu de kɛ Ala ka hamiw bɛɛ lajɛlen dilan halibi an bɛ duwawu de kɛ tɛnɛ duwawu kalan caman a bɛ Masaramani bolo Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la Elhaji Umaru Seydou Kulubali a bɛ wulikajɔ la sanga ani waati min na Masaramani ka diinɛ dɛmɛni hukumu kɔnɔna na ka se ka hami ni diɲɛ kuna kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye an bɛ duwawu kɛ ni cɛba ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ Masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati diɲɛ na fo ka taa se lahara jɔ don ma o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fa wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi araba ma dɔmakalo tile 6 san 1443 o kelen bɛnna bi araba ma ɔktɔbukalo tile 13 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ Autriche jamana ye chancelier kura sɔrɔ magɛrɛ tɛ a fɔ Alexander Schallenberg maa kofɔlen min kɔni filɛ nin ye ale de taara ka kɛ Autriche jamana u ka ministre ɲɛmaa kura ye Autriche cɛba min filɛ waati min na Sebastian Kurz tun bɛ fanga la ale ka ministre tun do min tun ɲɛsin bɛ Autriche jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma Alexander Schallenberg si bɛ san 50 ani san 2 kɔni na a y'a ka kalili baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛkun tilenna ni o ye Van der Bellen ale kɔni ye ni cɛ kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a ka ɲi ka danaya la segin kana fanga kɔnɔna la ani ka basigi ko o don jamana kɔni kɔnɔna la a ka kalili baaraw kɔni kɛra tile 2 Sebastian Kurz kɛlen kɔfɛ ka fanga bila ni cɛ kofɔlen y'a yira k'a fɔ a bɛna baara kɛ wa ani Sebastian Kurz yɛrɛ fɛnɛ tɛgɛ kɔni bɛna tun ɲɔgɔn bolo fanga sɛnɛmatɔ maaw kɔni ye cucu
cu kɛ nin waati laban ninnu na Sébastien Kursu kɔni nɔfɛ o de kɛra sababu ye nin cɛ kofɔlen in fana kɔni ye baara bila motion censure u kɔni y'a yira k'a fɔ u ye o déposer a juguya la Sébastien Kursu san 2005 kɔni do jalakili bolo kɔni ɲɛsin bɛ a ma k'a fɔ a ye yurugu wale dɔw kɔni kɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Sébastien Kursu nara fanga la san 2017 diɲɛ dugukolo kɔni sanfɛ ale de kɛra maa ye min nara fanga la a si fitini u tun b'a wele ko denmisɛnnin do denmisɛnnin min dugukolo sanfɛ min si tun ka dɔgɔn kosɛbɛ a kɛra minisiri ɲɛmaa ye san 2019 mankan minnu tun bɛ Autriche jamana kɔnɔna la a n'a ka fɛɛlɛw a ye olu wuli ka bɔ yen bisa maa kɛrɛ kɔni tɛ fɛn min ye Autriche minisiri ɲɛmaa ye dɛ a fɔ Alexandre Schallenberg nka an k'a ma ko chancelier. Burkina Faso jamana ɲɛmaa kɔrɔ Thomas Sankara fagali a ka kiiriw kɔni nu donna Burkina Faso jamana kɔnɔna la cogo min I ka se ka plasi sɔrɔ kiirikɛso kɔnɔna la Wagadugu kiiritigɛso la min bɛ finitigilakaw ko fɔ maaw kɔni tun jɔlen don da la bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka taa ko in tiɲɛ kɔni dɔn Burkina Faso jamanadenw u bɛɛ lajɛlen mago b'a la bi k'a dɔn Thomas Sankara fagara cogoya di Octobre kalo tile 15 san 1987 san nin kɔni ɲiningali u bɛ ka ɲini nin ɲiningali jaabi bala ka ɲini nin ye a san 34 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye société civile maaw caman olu kɔni y'a yira k'a fɔ an mago bɛ min na an bɛ ka mun makɔnɔ o ye tiɲɛ de ye bi kiiri ka kɛ Thomas Sankara ka soma minnu bɛ an bi waati min na I ko bi soma ninnu ka se ka u ka subuda kasi ka se ka u sigi ka sabu kɛ hali sini maa t'a dɔn Thomas Sankara kɔni fagara cogoya minnu kɔni na o cogo kelen fana kɔni do u dusu kaminen minnu do dɔ ka se ka bɔ olu la fɛn minnu maralen do u dusukun kɔnɔna la o fɛn ninnu dɔ ka se ka labɔ dusukun kɔnɔna la san 34 o kɔfɛ nin waati in kɔni na Burkina Faso jamana ɲɛmaa kɔrɔ Blaise Compaoré ale de tɔgɔ b'a la k'a fɔ kosɛbɛ ko ale de sen bɛ Thomas Sankara ka fatoli la nga nin cɛ kofɔlen kɔni ma ye kɛnɛ kan fiyewu k'a sabu kɛ a bɛ Abidjan dugukolo sanfɛ nin waati in kɔni na Thomas Sankara furumuso ni o ye Mariam Sankara ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in tun ka ɲi ka kɛ Blaise Compaoré ɲɛna k'a sabu kɛ ale de b'a bɛɛ lajɛlen kɔni kalama a tun ka ɲi ka dusu ta ka se ka na tiɲɛ kuma ka o kɔni fɔ a ye nin ko in kɔni kɛ cogoya min kɔni na ale tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa 13 olu fana ka ɲi ka lamɛn o maa 13 la Gilbert Dendere ale de tun ye finitigiw ka ɲɛmaa ye a waati la ale fana ka ɲi ka lamɛn ka fara maa 12 gɛrɛw olu kɔni kan ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Thomas Sankara fatura k'a si to san 37 la a nara Burkina Faso fanga la san 1983 o san o y'a sɔrɔ a si o kɔni tun bɛ san 33 la dɔrɔn a nara o y'a sɔrɔ tɔgɔ min bɛ Burkina Faso jamana la o tun ye Haute Volta ye Faransi tun ye o tɔgɔ di u ma a nara ko ka o tɔgɔ in yɛlɛma k'o kɛ Burkina Faso ye Burkina Faso yɛrɛ kɔrɔ o de ye cɛ farinw olu kɔni ka jamana o tɛmɛnen kɔfɛ a nalen a ye baarabaw a ye olu kɔni boloda. Sariya fila taara Grèce jamana kɔnɔna la sariya minnu ni a bi lakɔlimɛtiriw kɔni juguya la walima a ma bɛn lakɔli karamɔgɔw olu kɔni ma o de kama lakɔli karamɔgɔw fana kɔni bɔra ka nisɔngoya taama belebele ka o kɔni kɛ a bi tali kɛ cɛmancɛ lakɔli karamɔgɔw olu kɔni na an ko minnu ma ko mesieurs walima instituteurs a bi olu kɔni kofɔ Athènes ale min ye Grèce yɛrɛ faaba ye ka fara Thessaloniki kan ale fana ye duguba dɔ ye ka fara duguba caman kan lakɔli karamɔgɔw ni u ka lakɔlidenw u kɔni bɔra ka se k'u ka nisɔngoya yira gouvernement la ka sabu kɛ sariya minnu talen kɔni filɛ nin ye a bɛ dankari kɛ foroba lakɔliw nanzarakan na an ko école publique olu ka hakɛ dɔw kɔni na ni sariya kofɔlen fila minnu kɔni filɛ walawalali foyi kɔni ma kɛ a la nka siga kɔni tɛ min na hali ni ye lakɔlimɛtiri ninnu kɔni ɲɛdaw ye i b'a dɔn k'a fɔ u nisɔngoyalen don kosɛbɛ gouvernement maaw kɔni kɔrɔ.
wasaden kalafili baaraw kɛra Maraku jamana kɔnɔna la waati nataw. Maraku jamana ɲɛma Urwa Mohamed VI a ye wele bila wasaden kuraw kɔni ma u bi sariya minnu ta wasaden bulon kɔnɔna la u k'a fɛsɛ k'a jateminɛ n'a y'a sɔrɔ Maraku jamana ka ɲɛtaa b'a la. Nin kuma in fɔra waati la waati min ni gɛlɛyaba baara ɲɔgɔnya sira kɔnɔna la o bi Maraku jamana ani Algérie jamana olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ uti kalo tɛmɛnen Algérie jamana u ye u ka baara ɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ Maraku jamana la ka sabu kɛ Sahara Occidental kunkanko kibaruyaw olu kɔni ye. Maraku masakɛ a wulilen filɛ ka i jɔ a jɔyɔrɔ la nin ye ka wele bila fan bɛɛ lajɛlen kɔni ma cogo min gɛlɛya bi se ban cogoya min kɔni na. Mankan bɛ yɔrɔ min nɔfɛ o ye front polisaru ye maaw kɛn bɛ ka yɔrɔ min minɛ nin waati in kɔni na. Maraku jamana u y'a yira k'a fɔ yɔrɔ min bɛ o ma kofɔlen ninnu bolo Sahara Occidental ni a tun bɛ Espagne jamana bolo olu kɔni t'a don. N'i ye nin ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ a bisi basa kɔni cayalen don nin waati in na. Maraku masaka Mohamed VI a kuma la dɛ kuma min senfɛ a y'a yira k'a fɔ minisiri ɲɛma ni o ye Aziza Akanushi ye wulikajɔw ka boloda kosɛbɛ. Jamana sariya sunba san 2011 b'a yira k'a fɔ Maraku masakɛ sira sugu bɛɛ lajɛlen kɔni bi a bolo ka baara di wasadenw ma cogo min gouvernement bi se baara kɛ cogo min na i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na. An bi nɔnkɔn kari kɛ ka don Sudan jamana kɔnɔna la. N'i ye Sudan jamana ko fɔ silamɛ jamana don wa silamɛya kɔrɔlen o baaraw bi kɛ Sudankaw kɔni fɛ yen. Mawuludi baaraw kɔni daminɛra silamɛw bolo Sudankaw kɔni fɛ yen ka ban kabini mawuludu kalo mana jɔ ni o bi bɛn silamɛ san kalo sabanan kɔni ma a tile 12 fɔlɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni bi kɛ Ala welew la kun foyi ti a la ka Ala fo ka Ala barikada ko Mahamadu bangena kana dugukolo sanfɛ. Sudan jamana kɔni kɔnɔna la ni waati in na silamɛw u kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kɔni kan i n'a fɔ o ye laada ye cogoya min kɔni na mawuludu kalo tile 12 fɔlɔ su ani tile u bi a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ Ala welew kɔni na. Nin ye don ye don min ni silamɛw kɔni bi fara ɲɔgɔn kan ka se ka Ala wele a tɔgɔ dangɛnɛmayalenw ani a tɔgɔ dogolenw ani hali bi ka nisɔndiya ko Ala ye Mustafa bange kana dugukolo sanfɛ ka bɛn ni waati kofɔlen kɔni ma. Silamɛw bi bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka se ka na baaraw latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ Sudankaw fana kɔni fɛ i n'a fɔ jamana caman bi a kɛ cogoya min kɔni na. Mawuludu fɛti a daminɛra Turki jamana kɔnɔna la kabini silamɛya a bi san 300 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni na. A sen fɛ silamɛw u bi Ala fo ka Ala barikada u bɛ dɔnkiliw da u bɛ seliw kɛ u bɛ Ala wele wa u bɛ wajulu kɛnɛw u bɛ olu fana kɔni sigi wa dumuniw olu fana kɔni bi kɛ wa ɲɔgɔn kunbɛ waati belebele fana don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. An balima Hɔrɔnya TV lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na. Anw bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madenu da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ bɛɛ ni kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn tan ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na. Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama ni kalo barikaba in lahɔrɔma kama soli ala rasuli. O bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouuk ye kira ni nabi ɲumanw tiɲɛ taba an bɛ dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o di a n'a ka denbaya sanuma in bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na. Hali bi kunnafoni kuncɛ kuma la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an kun y'a yira aw la k'a fɔ mawuludu bɛna ɲɛnamaya ba kɔ Jikɔrɔni balontan terrainba sanfɛ nka yɛlɛma kɔni donna o baaraw la mawuludu bɛna ɲɛnamaya Saad Mamadu Konate kɔnɔna na Tomikɔrɔ Bugukaw fɛ mawuludu in sigi saba bɛɛ lajɛlen min hukumu kɔnɔna na révolution Hikmadine tɔndon ni ka fara u karamɔgɔba kan ni o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouuk ye u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni Ala ye tɛnɛndon yira na octobre tile 19 san 2021 ka dugu jɛ tarata la an ka taa mawuludu kɛnɛ ɲɛnamaya Tomikɔrɔ Bugukaw fɛ Saad Mamadu Konate kɔnɔna na hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin don in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la
kunnafoni faamucogo ɲuman an b'o ɲini diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi araba ma dɔmakalo tile 6 san 1443 kira kisi nɛɛma b'a ye ale ka bangeni sanjati la o kelen bɛnna bi araba ma octobre kalo tile 13 san 2021 aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Masa Rahamani ka jɛ